Papi. Papi, où est Beno? Il fait un film dans le mais. Qu'est-ce que fait le rakene? Il fait un film dans Oh molo mon fait film se rakene la kone era se ga bo min kala me rakene. Oh molo balia. Iga molo balia kutema ga bonne ke ya me. I klobene la. Iga jogo jogo iba se woni la ya me. Ni na bala ke kolo kolo de klobene la. Ekla ki munene. Afola na la banga kene ni te mana ko ne klobene la. Ebe ga ne fila mo sugu jumene. Est-ce que papa kungolo ka kene kungolo ada falendo a? E mo mo sugu e. Bita ko bita e. Papi ni masabali. Ni masabali akli da ko lo be boala mo lan ko le ga jole na jabana ali te maloya. Agora. Johnny papi te. Ndale mero me snola na ko ale fenfi ma ko obi ni nyedala. Fenfi ma nyum se ka kene ko papi be se kana obone era te se ka bo kalama. E tudo tá. Fait un film dans le mais non au record. Afena. Ai gata. Ida son. E bɛ mun den modèle de papi. Hein? I bɛ muso ka sunɔgɔ cɛ ko fɛn finman dɔ b'a ɲɛna. Ne mun bɛ e kɔnɔ k'e filan de don wa? Ni ba dɔgɔnin de don. I ba Fati dɔgɔnin de don. E dangaden i bɛ n'i ka murubaliya s'o ma. E bɛ kɛ mun den ye? Donc i bɛ nin de la yan. Han? Fɛn min b'a ɲɛda la e de y'a bilala. E de y'a bilala. A yɛrɛ tɛ se ka bɔ a ɲɛda la e ɲɛda de don wa? Han? I fɔ munna? Batara den ale de fɛn finman b'a ɲɛda la e de y'a kala. A yɛrɛ tɛ se ka bɔ a la. I bɛ n'i ka ipuluya lase o fɛnɛ ma. He aw tɛ filan ye filan tɛ. Kelen i ba don. Filanan a si ka kɔrɔ i ta ye. Ka n'i ka molobaliya san. I tulo b'a la. A ma nin kama yan. I y'a faamu wa? Je veux que ça soit la dernière fois. Nin ka k'a laban ye. Ni nin ɲɔgɔnna molobaliya y'i fɛ yan nɔ. E ni ne dɔ bɛ du bila dɔ ye. E bɛ ka mun demande de? E bɛ se k'i ta kɛ dugu la ten kutukutukutu i b'a fɔ ko ɲinɛ mɔgɔw nɔfɛ ten. Que ça soit la dernière fois. Ba taara di mɔgɔ lankolon. E bɛ mɔgɔ faga de ka bilahi la. I ka molobaliya ta ka se mami fɛnɛ ma. A bɛ ɲɛ sira la. E yɛrɛ bɛna mun ɲini a dalen bɛ sunɔgɔ la i bɛna mun ɲini saga kɔnɔ. E bɛna mun ɲini i ka mun bɛ yan. E ka mun bɛ yan papi i ka mun bɛ yan. Mais non mun na ji de ta ne ye fɛn ɲɛnama de y'o de. Ji tɛ kɛnɛma. E sigi min kɛnɛma. I donna i y'a sɔrɔ a dalen bɛ sunɔgɔ la ni e ye den ɲɛnama i bɛ taa sɔrɔ i t'i min kɛnɛma. I ka mun bɛ yan. D'ailleurs tant que a bɛ salon kɔnɔ n tɛ fɛ k'i sen salon kɔnɔ. I tulo b'a la i ka da i ka yɔrɔ la yen nɔ. A taara den wolo. N'i ye ka nin ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ yan nɔ. N'i ye ka nin ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ i bɛ ne dɔn. I b'a dɔn n bɛ sɔn n tɛ sɔn i b'a dɔn. Mɔgɔ kun tan. I nana ko n bɛna fɛn
fima bi fana bi mɔgɔ to cɔrɔ ye mɔgɔ ne non mais mami e b'a dɔn mami tɛ ne dɔn bilayi tɛ ne dɔn ne papi ma mami tɛ ne dɔn fɛn min bɛna ne dɔn ne min couleur yɛrɛ la bilayi ala Papi nema. Penye mun la. Papi depuis quand il s'est gardé timi. Ha? Na fɔra ne baraka yɔrɔ bɛɛ don ɲɔgɔn na e papi ɲini na jɔlen me ano segede timi na. I ka mana ko ne ma fini ga ku tɛmɛ ka bɔ ne kan. Ma kan arda ya. De jɔn ka kelen fi ɲɛna. Ni tɛ mankan fɛ i bɔra ka baro la tasu. Ta i ka ne to yen. Yama. N tɛ mankan fɛ ne to yen dɛ. Papi ne tɛmɛna i ɲɔgɔnna caman de la ka sɔrɔ ka s'i ma yan nɔ. I b'i ka jogo juguya n'i ka molobaliya min na dɛ n bɛ k'o de f'i ɲɛna i k'o de dabila. Mun de bɛ yen nɔ e ba ma min k'i ye pour que i ka se ka nin manamana ko da mun tora i fa ma min k'i ye. Ha? Papi i t'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye denmisɛnniya tɛ mɔgɔ tiɲɛ dɛ. N'a fɔra k'e de ye den kelen i fa n'i ba bolo olu ɲɛ jɔyɔrɔ e tɛ k'a ɲini ka don da la. E b'i satogo la. Ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna n'i bɛ se i k'i yɛrɛ mara i ka changer sinon e ta ko ɲɛ a b'i yɛrɛ kɔnɔ e t'o jugu sagoya la ne tagara. Cɛ mami dun tali filɛ nin ye den ni da tɛ sigi a kana taa fɔ k'ale ne sigɛrɛti min na dɛ ala. Mɔgɔ Antle Fati e Fati Nam Man Fati kam foite ça va oui balaro wallahi ça va aw sengena wallahi kɛra sɛgɛn dan ye tɔ tɛ mɔgɔw la abi tu ala na umbe yo kuma papa I'm sorry papa oui mami nana mfindili do baby a tɛ se ka ɲɛfɔ Mami. Oumar, ça va? Ça va. Je suis été. Bravo. Ça va. Ça va bien? Alhamdulillah. Ça a été? Oui, ça va. La journée? Afsaira. Et stage pour nous, à Kapsa? Ah ouais, Kapsa est arrêté. Hein? À Kapsa. Bachité? Bachi faut été non. Mami papi. Papi, né na tola c'est ça. Ayara na levini. Ah. Ayara na levini. Mami ga kuma lasa. Ah, mami e bɛ yan de? Ne bɛ yan nɔ o mun kuma ye papi. Ah mais comme ne tɛmɛna a ka département la ne m'i sɔrɔ yen. E dun ko ne ka téléphone tiɲɛnen don. E fɛ ka mun ne fɔ sisan papi? Ne tɛmɛna a ka baarayɔrɔ la k'e nana so. E tun bɛ taa ka ne to. Tɛmɛ ala ta. Ah? Non, yɛrɛ fana. Papi. D'accord, ne bɛ siran yen. Ouais, ne kan ka taa ci teliman dɔ la. Ok. Donc on va quitter. Ya sigi jona. Ok, donc Aw kame ba. Kuma dɔ la n'aw jiginna kɛ to i k'i den kɔnɔ aw kana so ɲɔgɔn fɛ e bɔra telefɔni t'a bolo n'i m'a wele fɛnɛ walima ka taa nɔfɛ i bɔra a bɛ kɛ problème ye ou bien A b'o dɔn. ok halisa aw kɔni aw ka continuer tan tɔ a y'a mɛn ni aw jiginna ye ɲɔgɔn kɔnɔ aw kana so i den de don n'a ye manamana ko k'i la a minɛ i k'a corriger nka n'aw bɔra ka taa yɔrɔ wɛrɛw la i ta de don dɛ i y'a mɛn wa problème t'a la i tila ko a ka taa dumuni ta cuisine kɔnɔ Problème t'a la. n yɛrɛ bɛ na so kɔnɔ Ok, calme la. Quand même moi. awɔ Papi e bɔra ka mun kalabanciya de kɛ sisan? Tu prends dɔn. Ne ma tɛmɛ e sigilen na cigarette mina yen fɛlɛ la yiri kɔrɔ a? Ne siri ni. Ne di cɛkɔrɔba ma ni mo isi kunkolo bɛ. Han? I se mɔgɔ to sutura la dɔn na. Ne ti ka ko na dɛ yama. Ni ne ka ko la i ɲɛ tɛ b'a kan. Yama. Ne mun ko ye? E de filɛ nin ye ko bɛ tan ni yɔrɔ. Yɔrɔ?
ne pas que ni soro sigiri la yaman titi malata kan papi kana galon da ɲɛnama na hali ma sa fɔlɔ ala ka sababu ɲuman ye papi aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafina jaw ɲɛnamaya. Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima cɛlakaw ani ne balima musolakaw aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na awɔ 100% coton a ye boli joona ka na Bergona Business Center ka yɔrɔ la an sigilen don Bamako suguba kɔnɔ énergie kɛrɛfɛ immeuble Malusin Para an ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a ye boli joona ka na n ka nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ. Basi la. Basi foyi tɛ yen nɔ. Ah, ça c'est mamie. Tu sais, tu es content d'une barre de wallahi. I ka patron. I ka patron in wele. Ah, ani sojalen no. Vraiment in wele kan fo kosɛbɛ. Ka tila ka nouvelle duman ba de fɔ n ye. Mami, a ko ko i ɲɔgɔnna ka dɔgɔ. Baarakɛyɔrɔ la. I bɛ mɔgɔ bonya. Min fɔra i ye i b'a kɛ. I bɛ na heure la. I bɛ c'est-à-dire baara kan ka kɛ cogo o cogo mami k'i bɛ taa o sira fɛ quoi. Alhamdulillah. Vraiment ko stage kɔni ko banna. Vraiment ko lui il a décidé qu'il embauche quoi. Awo ko stage k'a b'a danni yɔrɔ la. Ayi kulonkɛ wa sɛbɛ. Stage tɔ tɛ kɛ bilen stage bɛ danni yɔrɔ la. Donc e embauchera de e kɛra. Sɛbɛ wa kulonkɛ. Tɛ kulonkɛ de bɛ ne kuma la wa. Tɛ wele ka sɛbɛ de f'i ye wa. Tiɲɛna. Ne bɛ nin ɲɛdɔn ne b'a fɔ baara la. Non ne t'a ɲɛdɔn donc i embauchera de c'est-à-dire k'i kɛ baara yɔrɔ yɛrɛ agent dɔ ye. Ala dan ka nin. Vraiment nisɔndiyalenba de don c'est-à-dire ne b'o de fɔ quoi c'est-à-dire muso. Musoya musonin kolon de bɛ mɔnɛ don musoya la quoi. N'i y'i sigi k'i bolo fila da i sen kan i tɛ foyi kɛ k'a fɔ ko cɛ ka bɛɛ d'i ma cɛ ka bɛɛ d'i ma cɛ de bɛ se ka bɛɛ ta zen na wa. Walayi. An bɛ tile min na komi bi cɛ tɛ se ka fɛn bɛɛ ta. O ye tiɲɛ ye. I m'a faamu musow n'a yɛrɛ bɛ dɔ la aw ka pari wariw denmisɛnninw ka kɔmisɛnninw ani fana an bɛ sigi ka jateminɛ kɛ du kɔnɔna na baara fɛn minnu bɛ yen nɔ charge minnu bɛ yen i bɛ se ka min ta i b'o ta. O ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ ye. I n'a fɔ kuran saraw ji saraw wala u n'a ɲɔgɔnnaw denmisɛnninw ka école kow i b'u ta cɛ ta ye so sara peut-être ou bien nasɔngɔ bɔ ni fɛnw u n'a ɲɔgɔnnaw cɛ b'olu ta i y'a ye muso adamadenya ye dusu de quoi fo dusu de ka k'i la vraiment n bɛ min f'i ye ka fara o kan i bɛ a y'a f'i ye cogo min na adamaden i tɛgɛ foyi ye n'i yɛrɛ tɛ a ko k'i jogo ka ɲi continue o fɛ n'Ala sɔnna ka patron nisɔndiyalen ba de ni tɔgɔ o diyara ne ye sa vraiment papi ça va ko ka ɲi adamaden dusu de ye fɛn bɛɛ ye o ye tiɲɛ ye n'a fɔra ko dusu a tɛ komi k'i dusu bɔ k'i bolo kɛ k'i dusu gosi wa ne de ye cɛbakɔrɔ ne de ye nin ne de ye nin o tɛ dɛ dusu ye k'i yɛrɛ dɔn k'i yɛrɛ lajɛ k'i bɔkolo lajɛ k'i fa lajɛ k'i ba lajɛ ka dusu ta ka baara kɛ o ye tiɲɛ ye ka dusu ta ka sɛbɛsen ta ka dusu ta k'a dɔn k'a fɔ ko waati de bɛ adamadenya na k'a dɔn k'a fɔ ko don dɔ i fana ye dɔ ba ye walima i ye dɔ fa ye nin kuma ye tiɲɛ n'o ye adamaden min jɛ i ye bɔfu safu i bɛ bɔfu safu dɔn i bɛ bɔfu safu dɔn maa min nana diɲɛ na ten ka taa ten ala k'an bɛɛ kisi o ma fo ka denya la dusukolo ntanya k'i sigi ten tile ban temi e de sigilen bɛ teda kunna depuis dugu bɛ jɛ teda tile bɛɛ ni min bɛ tɛmɛna karisa bi naani de bɛ mugan de bɛ sukoro an ka te sukoro de b'a jɛ karisa saribɔnin de b'an jɛ karisa nin de b'an jɛ tile ban temi fo ka denya walima tile ban sunɔgɔ walima tile ban yaalafu tiɲɛna o tɛ ko ɲɛna tile ban yaalafu tile ban sunɔgɔ nin diyara ne ye sa ou bien baara ti e bolo e t'a wuli k'a ɲini yɛrɛ e sigilen bɛ fugaridenya la maa b'a wuli k'a ɲini k'a d'e ma i b'o ko ta kulonkɛ la o kɔni mɔgɔ man kan tɛ k'o ou bien k'i daga sunɔgɔ wari bɛ papa kun wari bɛ mama kun b'a fɔ cogo di fa ta ba ta yɛrɛ ta de ɲɔgɔn tɛ papa n'a mama bɛ si kɛ e kɔrɔ
Badabaga tabaga ye Ala ye. Panu ma wa u sigi kɔrɔ. Ayi. Ni sera yɔrɔ la i fana ka wuli ka dɔ kɛ. Dɔ kɛ de bɛ mun ne bɛ mɔgɔ la. O ye tiɲɛ. Fo ka den dusukolontan tɛ foyi ɲɛ. Wa an ka jamana in falen b'o la. Fo ka den damandan ani dusukolontan ani maa fu mɔgɔ fu jamana in falen b'o de la. Jamana in falen b'o de la. Wa a ka ca dɛ. Wa a ka ca cɛman kunda ni diɲɛ fɛn bɛɛ. A bɛ ɲɔ. E m'a ye bi an jigi bɛ denmusow kan ni cɛmanw ye. Parce que a fɔra den cayara, a dɔrɔgutala cayara, a cigarette min jugu cayara, a shisha mina jugu cayara. Tiɲɛ na. Dɔ k'o la ye. Vraiment je t'encourage. Merci. Merci beaucoup. I ka courage ta ka baara kɛ. N'Ala sɔnna. Kana bila dɛ patron ye min fɔ. Problème foyi Et puis i t'a ka la. patron mɔgɔw bɛ kuma sugu bɛ fɔ kana mɔgɔ lamɛn. Ɲamɛ, I ka inchallah. ɲɛma i ka ɲɛma di ani bonya ka kan ani karama ka kan ani i ka ladamu min ni e y'a sɔrɔ t'o pratiquer a banna. N'Ala sɔnna. Ta ɲana. I k'i sen bɔ fugaridenw sen na. Ɲamɛ n'Ala sɔnna ma. Merci beaucoup. Papi, i yɛrɛ y'i fa ka kuma tagabolo ye dɛ. E b'a dɔn i n'a fɔ ne yɛrɛ b'a dɔn cogoya min na. Kuma in ma taga sira si fɛ ni e ka côté tɛ. Mais n bɛna nkalon kelen tigɛ ye Sɛba tɛ fɛn jugu yɛrɛ kɛ ka k'a denw kɔrɔ. Umar bɛ ka nin fɔ dɛ, mais a ma s'a kɔnɔ. A b'i ka hɛrɛ de fɛ. Ne kɔni bɛ se ka min f'i ɲɛna n'a ka i diya i k'a lamɛn n'a m'i diya yɛrɛ fana i k'a lamɛn. I tulo b'a la. Rien n'est trop tard. Sɛbɛ sen ta i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye k'i yɛrɛ don da la Papi. I ka baara kɛ ni dusu ye. A y'a fɔ tɔgɔ ma yala fu ninnu a cigarette min fu ninnu a gɛrɛnna tɛ wiliba ninnu a nafa ka dɔgɔ. Papi e ye den kelen de i fa n'i ba bolo ɲɛ jɔyɔrɔ de ye e ye olu ka siniɲɛsigi de ye e ye. N'e ma kɛ fɛn ye olu b'a kɛ cogo di. Dɔw man kan mɔgɔ ma dɛ don dɔ i ka jan don dɔ i ka surun. Bi alhamdulilayi hɛrɛ b'e fa bolo se b'a ye a bɛ se ka fɛn bɛɛ k'i ye mais e bɛ sini dɔn. Ala k'an kisi Umar bolo ka taa ban. Fati b'a bɔ a ɲɛ jɔyɔrɔ ye e de e tɛ se ka dɔrɔmɛ kelen kɛ fila ye. Tɛ mɔgɔ si ka Ala deli ye dɛ. Mais mɔgɔ nin de b'i ladi ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna n'i bɛ se. N'i bɛ se de ko don dɛ diyagoya tɛ dɛ mais n'i bɛ se a lajɛ i ka changer i ka sɛbɛ sen ta o de ɲɔgɔn tɛ. Vraiment nin diyara ne ye. Ala ka sababu ɲuman ye Papi. Ni ɲɛna trop. Anw wele mami ɲɛna n ta y'i bolo ala n'i jɛ o ne b'a fɔ i bɛ taa baara la k'i bɛ taa baara ɲɛnama kɛ dɛ a baarakɛminɛ de b'i bolo ala e tɛ ne Papi dɔn bila e tɛ ne dɔn. Moi? Ça va? Ça va. Donne-moi. Vraiment, ne kunkolo me fɛ ka ne dimi dɛ. Kunkolo dimi? Awɔ. I ma fura ta? Awɔ, ne kun ye fura dɔ ta. I ta yɛlɛ i ka essayer de reposer dɔrɔn. Awɔ. Ne fana tɛ sigi koyi Papi. I tɛ sigi i tɛ sunɔgɔ. Ni kunkolo dimi bɛ dimi a bɛ na ne ye ɲɛ. Tɔɔrɔ mami fana bɛ yɔrɔ min na. Fati. Mun bɛ yen? Don tɛ Ala minɛ ka ne ka machine tiɲɛ. N ka fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ. K'i ka mun tiɲɛ? E k'i jɔ tan n ka nin segin ka sa. I poussé tan. Mun y'o sɔrɔ tan tɔ? Walayi ne t'a dɔn. Ne taara baarakɛyɔrɔ la ka n to so kɔnɔ yan nɔ san nana machine tɛ ka mɛnɛ. Ala jɛgɛ machine tɛ ka mɛnɛ foyi a tɛ sɔn n taara n'a ye dilanniyɔrɔ la k'a tɛ se ka mɛnɛ. Cɛ machine dɔrɔn i bɛna i bɛ taa kɛ kulo ye mɔgɔ da la machine dɔrɔn han e yɛrɛ fana. A mago ɲɛ fɛnw de b'a kɔnɔ.
fɛn mɔgɔw da la kita ite sugu ye di Mamma fece ordinateur di cena. Ordinateur. Bien. Ni. Kati ka son ne yɛrɛ bɛ ka essayer sisan. A tɛ ka sɔn parce que a tɛ ka sɔn ka minɛ yɛrɛ. A tɛ ka sɔn. Wallahi ne t'a dɔn. Ne taara baarakɛyɔrɔ la ka to so kɔnɔ ne nana sisan machine tɛ ka mɛnɛ ka taa n'a ye dilannikɛyɔrɔ la k'a tɛ se ka dilan tuguni. Bɛɛ tɛ ni machine don san ni ye fɛn maki don bɛɛ tɛ bɔ e yɛrɛ dilannikɛla tuma na o b'a dɔn dɔw bɛ gudɔrɔnda la ne taara fɔ ale Bamako la u ma se k'a dilan. A dun yɛrɛ baara ye. L'ordinateur dɔ ko ordinateur kura wa mama hali kun ne ko pama ko pama wa fila ne ma pama sɔn e bɛna taa ordinateur kura san mani bɛ taa fɔ 200 wa 80 ninnu na ko i ban wa fila dɔrɔn na ma o kuma ne t'ale den yan ou bien ale nin ka fisa ni papi ma fi ka mana ka fɔ dabila papi e ka wari de bɛ ne kun mami ka wusa ni kɛ e ba de bɛ filan dɔ i ka wari de bɛ ne kun fila dɔrɔn dangaden i ka wari de bɛ ne kun n'o don i tɛ taa sɛbɛn kɛ ka baara kɛ i ka wa fila ɲini i yɛrɛ k'a fɛngɛ e t'ale ne ka wari yan ka sabali cogo di dangaden b'a sigi i kɛrɛfɛ ko kun k'ale wa n t'a di wa fila kɔ tɛ a bɛ yen n t'a di wa ordinateur n b'a san ka di mami ma hali sini n bɛ ordinateur san ka d'a ma denkolon mami i da de bɛ machine san mais il faut que i ka da sɔgɔ ne bɛ da sɔgɔ ne bɛ bɔ ne bɛ tile bila fenêtre de la. ayi kana to ka bila yen bɔ ne ka tile i fɛ a bila i ka se kɔnɔ ka bɔ n'a ye i y'a faamu wa ne ka wari wallahi ne b'a dɔn cɛ tɛ muso tɛ mɔgɔ si ma maga ne ka machine na ni e papi tɛ. papi de don suɲɛ tɛ a b'a dɔn ne ɲɛngoya de bɛ papi la so in kɔnɔ papi de ne ka machine tiɲɛ cɛ tɛ muso tɛ. ne yɛrɛ t'a dɔn e ɲɛgɛn min bɛna papi de wasa ne ka fɛn tiɲɛ sa hakilina dɔ bɛ yen n'olu bila i kunna yɛrɛ ayi t'i ko u b'a fɔ k'ale dɔ sa a ka siya ma. mana tɛ wuyi a fɔ k'i tɛ diɲɛlatigɛ ko o ko e papi tɔgɔ bolo e ko e mun den sugu ye de ne bɔra cɛ ma tiɲɛ muso ma tiɲɛ e papi de y'a tiɲɛ e ye ɲɛngo den ba i tɛ poro ɲɛ i tɛ poro para poro ɲɛ ni min poro la ka di ma o bɛ tile i la mami nana ye ale ka nin baara min kɛ o de ɲɛngo denya b'i la ne ba nana ni machine ye ne b'a dɔn e de y'a tiɲɛ wallahi i ye denni tɔɲɔ a ti yafi ma n tɛ se k'a fɔ ko e papi y'a tiɲɛ a sigilen ɲɛna ne t'a dɔn papi e ye den qualité min ye quoi ne tɛ changer cogo yɛrɛ de b'i la diɲɛ ko o ko i bɛ diɲɛ ko bɛɛ la i taara bagaden ka ordinateur ma k'a tiɲɛ a ka Bamakɔ ɲɛfɛnw de b'a kɔnɔ a bɛ ɲɛsira la ale de bɛ ni baara cɛ a bɛ ni baara de cɛ e fuga den de ni ba baara ma i b'i ba baara ma den bɛ taa ka baara kɛ i b'i jɔ ɲɛngo denya la ka taa ka machine tiɲɛ ni e ye den ye papi ni e ye den ne ka wele kun kan ko wɛrɛ la tuguni i miiri tɛ fɛn min na e ne bɛ foyi tɛ ne la ne y'a jira o ma foyi yala fɔlɔ papi papi de yan papi wani n ka wari di yan o wari mɛn n ka wari di yan o wari mɛn quoi ne ma wari d'i ma k'i k'a di mami ma wa mami wari mɛn ne tɛ kalabanciya la dɛ
wa n t'i ka molobaliya la wa tan duuru ni ma d'i ma i m'i ta sɔrɔ wa e m'i ta sɔrɔ wa ma mi ta dun ne ɲinɛ ne ko y'a bila sɔn n t'a dɔn n y'a bila fan ka mun kɛ ne ko y'a bila sɔn mais ne y'a d'e ma de i ka taa bila sɔn na m'a f'i k'a ta mami ma e bɛ kɛ mun den modèle de han mɔgɔ bɛ se ka jigin da e nin den modèle kan c'est à dire quoi kabako don quoi e tɛ se ka bila ci foyi la k'i ka k'a sira tan wari ta ka na n'i y'a bila sɔn tan wari ta ka na e k'i sen bɔ a la n yɛrɛ bɛ wari di mami ma tan wari ta ka na ne t'a dɔn ne y'a bila fan min fɛ o mun kalamanciya ye papi papi ni ma n ka wari ta ka na ni ma n ka wari ta ka na n bɛ yen n bɛ fɛn in bila fɛn min sigilen ka jari jɔ la a bɛɛ ni ala ni kira cɛ mais n bɛ yan nɔ tuguni bali a bɛ ka tɛmɛ a dan kan papa n bɛ yen ne de ye wari di papi ma 15,000 15,000 n ko y'a yɛrɛ ta ye 10,000 a ko di mami ma u ka agent de poche kalo la papi ma taa dɛrɛmɛ 1 di mami ma dɛrɛmɛ 1 ma taa di mami ma papa e fɛnɛ y'o dabɔ kama dɛ kama daba kama n'a fɔra papi cɛkɔrɔbatɔ e bɛ 5,000 di papi ma ka 10,000 di mami ma papi ta ye ne ka wari ye mais n'o kunna i kun b'u bɛɛ damakɛɲɛ de n t'u damakɛɲɛ papi ta ye ne ka wari ye ne sago tɛ n ka wari la a ka di n ye cogo min n b'a kɛ ten ne ta tɛ n ka wari ye ne ta tɛ n ka wari ye i ta i ka wari mais ne kɔni b'a dɔn c'est à dire quoi ne t'a dɔn kunkolo modèle min bɛ e la quoi a bɛɛ ni ala ni kira cɛ c'est à dire n tɛ k'i faamu quoi ne bolo e dɔgɔmuso bɛ ne fɛ yan besoin b'a la hali n'i y'a ye ne ye 10,000 di ale ma ka papi ta kɛ 5,000 parce que ale bɛ taa stage kɛyɔrɔ la 6,000 o bɛ bɛn a ka stage kɛ wari ma 4,000 o y'a ka agent de poche ye papa ne m'a fɔ k'u man kan kɛ koyi ni kore n'i b'a di i b'u fila bɛɛ damakɛɲɛ parce que u bɛɛ bɛ baara yɔrɔ kelen de la ne b'u damakɛɲɛ cogo di papi ɲɔgɔnna kamalen kɔrɔ ne yɛrɛ bɛ wari d'a ma c'est à dire n b'a d'a ma mɔgɔw da ɲɛ siran ye kama surtout i da kama quoi pour que n bɛ wari d'a ma n'o tɛ papi de kan ka wari ɲini ka na ne ma ne kan ka wari di papi ma wa papi ɲɔgɔnna kamalen kɔrɔ mɔgɔ bolo bɛɛ tɛ wari fɛn ɲina wari ɲina yɛrɛ papi ɲɔgɔnna mɔgɔ bolo a bɛɛ tɛ wari ɲina yɛrɛ papa papi kan ka wari ɲini ka na ne kɔni ma ɲɛ n'i bɛ tilali kɛ i bɛ tilali kɛ k'a tilen ni 10,000 t'a ta ta n'i tɛ fɛ k'i b'i da k'i kan ne ko papi o e yɛrɛ bɛ ne lase kuma ma mun na e ma mami ka wari d'a ma mun na moi i b'a dɔn o ye 10,000 di mami ma ne ma taa ni fɔ n ye te mami na o ko jumɛn ça ni yɛlɛma ne ma taa n'a ye te kuma mami na o papi o b'an kɛra fila yan papi o ye bula kuma b'an cɛ papa ko don papa bon dɛ o ye bula kuma b'an cɛ papi a bɛna dɔgɔ papi e ma k'i fila nin yan papa sabali sa papi i fila nin yan i fila nin yan ko ni ɲɛbɔlen ma min fɛ aw yɛrɛ nin bula kuma ninnu don a da kɔnɔ mɔgɔ molobali ninnu nin kuma in nin ye kuma juguba de ye e bɛ a sutini nin kan i b'i ka denlankolon sutini nin kolankolon ninnu ka kuma bɛɛ waati bɛɛ lajɛlen a bɛɛ de ta a bɛ ta pa bɛ ta i ye nin mɛn nin ma bɔ e yɛrɛ da nin kɛra i yɛrɛ ɲɛna e ni papi a ye ne faga sa k'aw yɛrɛ sɔrɔ n b'i faga ne de tɔɔrɔ la wale n b'a faga ko fati y'o de kɛ molobaliya fɛn fɛn papi la e de don molobaliya fɛn fɛn papi la e de don ni dɛsɛra i ka mara kɔrɔ i b'a da ne kunna kɛ e don parce que n wolo wula kama i b'i jɔ manamanakan fɔ la n wolo wula kama i b'i jɔ manamanakan fɔ la batara den ninnu an sigaw t'a la ne ma jigin e la koyi walayi ne ma jigin e la papi danga den min ne sama ka se e ma kuma i b'i k'i kɔnɔ kɔni la kɛ ne jiginna papi de la e ma foyi kɛ ne na walayi e ma foyi kɛ ne na n'i ye den wolo k'a bila o de bɛ nin si ma o ye tiɲɛ ne ma dɔ yɛrɛ dɔn an bɛ ɲɔgɔn na bi ni n ka 10,000 n'a ma na n bɛ min f'i ye taa f'i den ɲɛna ka na nin ka wari n'a ma nin ka wari n b'a da ka kan tigɛ i fana ka sariya bato i ka du kɔnɔ n ba kɛra den ye wallahi papi bɛ ne faga walima umaru bɛ ne faga ni dusukasi diɲɛ ko o ko dugu jɛ o jɛ nin so in kɔnɔ yan nin nɔ wa ko o ko bɛ don nin so in kɔnɔ yan ne fati bɛ n ta t'a la n nɔ b'a la o n nɔ t'a la o min ta t'a la o de la u b'a fɔ ko denjugu wolo ye kara ye a yɔrɔ dɔ tɛ nin ya papi bɛ fagali ko kɛ
n t'a kalama n da t'a la mais a bɛɛ bɛ ta ka wo ne de kunna papi bɛna hakili sɔrɔ wagati jumɛn an ba bɛ ka neni nɔfɛ i jɔn ka nin ko dabila o tɛ papi t'a la a barika ala ye walayi ne tɔɔrɔla nin den ko in na ne tɔɔrɔla nin papi ko in yɛrɛ yɛrɛ ne tɔɔrɔ ne fati bɛna diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn kɛ nin papi ko in na n tɔɔrɔla umaru bɛ n kan sigiɲɔgɔn bɛ n kan papi bɛ diɲɛlatigɛ ko bɛɛ la diɲɛ ko foyi tɛ papi tɛ min na ni ne ma papi diya ye bɔ nin kan ni laban ne bɛ sa walayi n bɛ sa mami cɛkɔrɔba bɛ ne bɛna bugɔ mami han cɛkɔrɔba ka ne bugɔ mami non mais ma fille hey Allah ɔrɔ ne bɛ mami ye bi an ɲɛ kana kɛ naani ye dɔrɔn an ɲɛ ka kɛ naani ye ne ka ye mami minɛ k'e kari hey Allah tɛ ne papi dɔn a pɛnna lajɛ tɛ ne dɔn hey Allah hey Allah ne joli jigin kɔnɔ bi cɛkɔrɔba bɛ ne bugɔ ye mami ne bɛ ɲininka o mami jesu sigi ni mami ne ye mun de kɛ la mami depuis e mami nana so kɔnɔ ne papi ka vie bɛɛ tiɲɛna papa mami yan nɔ mami yan fɛ mami yan nɔ mami ne mun de kɛ la depuis nana mami ne ni n fa tɛ ka bɛn ne ni n ba tɛ ka bɛn e bɛɛ bɛ ka ne nɛni ne ye mun de kɛ la mami papi tɛ na kuma kelen f'i ɲɛna i ka munbaliya i ka marabaliya i ka ko kuma ka bɔ nɛgɛya mɛn ne k'i ma mami ni papa y'i ɲininka a fɔ dɔrɔn karisa ye wari di ma ne y'o fɔ o bɛ e da jeni o bɛ e da jeni e da a b'a jeni n tɛ se e n'a figi de nkalontigɛla kalabanci n tɛ se ne ka tugu i kɔ i ka nkalon kan n tɛ se i fa ye ɲininka n k'i m'a diya i m'a diya fana don n bɛna nkalon ta ka da n yɛrɛ la papi nafigi i nafigi papi i kalabanci n kɔnɔ sa ala kama i kalabanci awɔ n kɔnɔ papa n kɔnɔ mami n'a ta mami na mami papi e bɛ ka na esa n'a ma mami mami e bɛ ka na mun de kɛ ne tantɔ papi e ma ne de buga e fa ne nɛnɛ a mami ha ne ma i ayi na mami i jɔ fɛn ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ fɛn ma daminɛ fɔlɔ i jɔ sa ne lamɛn man choix fila de b'i bolo choix fila de b'i bolo lamɛn choix fila de b'i bolo i kulo minɛ so i ka pompe kɛ papi ne tɛ se o la e t'o la hali bi i tɛ kulo minɛ i bɛ kulo minɛ papi tɛ se i tɛ la a kulo minɛ hali bi a bɛ kɛ tan na a yɛlɛma i tɛ la ne b'i faga e se bɛ ne dɔn i tɛ la komi n tɛ ka digi la e jɔ dɛ papa ne bɛ n'i faga e tɛ numu papa ma i bolola i ma foyi yala fɔ mami i ma foyi de yala fɔlɔ papa i ma foyi de yala fɔlɔ i fitinin dɔrɔn de e se bɛ ne papi dɔn papa non papi ne bugɔ ye non papa non tɛ ne dɔn walayi tɛ ne dɔn aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumanni ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnɛmaya yɔrɔ depuis mami nana ne ni papa tɛ ka bɛn ni papa tɛ baro kɛ bilen an tɛ foyi kɛ bilen ni ni papa kɔni mana ɲɔgɔn bɛɛ dɔrɔn ni bolokuru ma bɔ a la kɔni nɛni bɛ fɛn a kɔni a tɛ kɛ hɛrɛ la quoi ne tɛ ka foyi de faamu a la depuis mami nana mɔnɛ ni kara papi ne don mami non fo tuma la ne yɛrɛ ɲininka ma ne b'a sɔrɔ ni cɛ ye ne wolo ne b'a sɔrɔ ne fa yɛrɛ de don e wolo fa de don cɛ ka jugu ne ma trop fa fila t'i la dugukolo in kɔ kan o de don cɛ wɛrɛ foyi tɛ yen ko bolo min ɲɛsin min ma k'o y'i fa ye n'a bɔra nin kelen na yɔrɔ e ka di ne yɛrɛ wa ale ka diɲɛ ɲɛ ka bon ni ne ta ye nka papi jogo de bɛ k'i nege bɔ i fa la
jogo min b'i la dɔrɔn o de bɛ k'i nege bɔ i fa la. I fa bɛ se k'a ta da kɛnɛ kan parce que jogo min b'i la a man d'ale ye o b'ale ba i la. Ne tɛ se k'an ta da kɛnɛ kan mun na parce que ne den de y'i ye. Ne y'i kɔnɔ ta kalo 9 k'i wolo ne tɛ se ka ko dɔ k'i la. Nka hakili tɛ dan papi nka a kɔrɔ bɛ siɲɛ dɛ. Tiɲɛ ma mais tuma bɛɛ a b'a fɔ min san ka di mami ma min di mami ma n b'a kɛ tan n b'a kɛ tan. Mun ye mami diya ye ka tɛmɛ e kan? Mami t'a den ye o wa mami t'a muso ye. E de y'a den ye wa ne y'a muso ye. Kun min ye mami diya ye yan mami b'a bonya a b'a ka kuma mɛn n'a ko a ka da yɔrɔ ma a bɛ da ye n'a ko a kana taa yɔrɔ ma a tɛ taa ye wa o de ye mami diya ye. Jogo min b'e la e ka yɛlɛma tan dɔɔni dɔrɔn i k'a lajɛ ni n'i fa bɛ bɛn walima ni n'a tɛ bɛn. Cɛ in e bɛ k'a fɔ ko cɛ min ye e bɛ k'i yɛrɛ ɲininka n'i fa don n'i fa tɛ. E ka yɛlɛma dɔrɔn i bɛna dɔn n'i fa don walima n'i fa tɛ. Ne tɛ ba i la parce que ne den ye papi kuma dɔw ne yɛrɛ min ye e ba ye ne bɛ nimisa e yɛrɛ wololi la. Walayi Ala ma den wɛrɛ foyi d'anw ma e kelen nin kɔ. An bɛ wari ɲini an b'a ɲini jɔn ye? An bɛ boli boli an b'a kɛ jɔn kama? E kama. Nka papi n'a fɔra ko anw fɛnɛ fagabaga k'anw sɔn ta k'a sigi tasuma kan o kɛbaga ye e de ye. Diɲɛ bɛɛ bɛ se ka ba i la o. Munna ne tɛ ba i la ne tɛ bɔ i kɔ kɔrɔ? Parce que i ba de ye ne ye. O de la a bɛ fɔ bɛɛ ɲɛna ko fɛn bɛɛ bɛ mɔgɔ janfa f'i ba. Ba dusu sumayɔrɔ ye den dusuma de. Ni Ala ma den dusuma d'i ma i bɛ sa. Wa papi Ala ye ŋunan ni dusukolo ta k'a fili jibaji de la. I bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ i dusukolo min bɔra i la dɛ t'a ta ba la i k'a don i la i ka denkɛniya dusukolo ta. Denkɛniya tɛ nin ye koyi papi. I bɛ ka keleyali min kɛ mami na e k'o keleyali kɛ baara la tama ye. N'a fɔra k'e fini i fa e sabara i fa e dumuni i fa i bɛ si so min kɔnɔ i fa courant min b'i kunna i fa i bɛ ko ji min na i fa o tuma e bɛ n'i fa ta don min a salen ya e fa bɛ k'e balo bi walayi ne bɛ e fa dɔn cɛ min ye e fa to e âge la e fa ma baara kɛ ka d'a ma o e bɛ n'i sigi ko e man di fa ye ko mami ka d'a ye jogo min b'i la papi a falen n'i y'a falen i fa ka diyaɲɛ o ka bon ni ne ta ye wa dɔ bi fara ne ta kan ne kunna bɛ wolo sinon k'i to yen cogoya in na papi walayi ne tɛ se k'a yira diɲɛ mɔgɔ la de sinon i nege foyi tɛ ne yɛrɛ la n'i ma yɛlɛma walayi papi i tɛ ne faga ni dusukasi ye ne bɛ jɛ i kɔ n'i sera ka ne ka kuma kɔni mɛn a bɛ diya ne ye wa n'i sera ka yɛlɛma papi walayi a bɛ diya ne ye. N y'a mɛn tɛ kuma ye o b'a fɔ de mama n t'a kɛ bilen. N t'a kɛ bilen. N y'a mɛn n'i m'a kɛ bilen o fana bɛ diya n ye. N bɛ taa sɔngu fɔ. Taa n yɛrɛ bɛna tila ka taa sugu la. Ala Ala ka papi changer hali bi. Mami i mɛnɛ ka kura n'i tora da fɛ a bɛ ɲɔgɔn faga tɛ foyi f'i ɲɛna i faga du mana wuli mami kuma kelen de den du ɲɔgɔn na nin a bɛ bɔ bi Attends. C'est fou. Wow.
Mami? Naam. Naam. Mun ne bɛ Idini yɛrɛ de yoo e de ɲɛ kunkolo de ha I fana sa hali tɛ yɛlɛ dɔɔni tɛ yɛlɛ dɛ mɔgɔ man kan tɛ ka yɛlɛ fɛ e tɛ ɲɔ jɛlen kɛ dɛgɛ ayi sa I fana sa ha ɔ fun ka an kana kɛlɛ yɛrɛ bɛɛ ha a sa sigi fana sigi k'an sigi mun na ɔrɔ n taara jus de san bitigi la jus duman ba n y'a san yɛrɛ kama e ka jus san ne kama n tɛ fɛ an ka kɛlɛ kɛ bisa mami o den kura ye gɔyɔ la I sigi sa mami I sigi an baro ye jus ka di dɛ e ka taa jus san ne kama foyi t'a la ka di cogo n'i kɔni tora ka nin kɛ an tɛ bila ɲɔgɔn na mɔgɔ bɛ ban hɔn na I ne daga wuli sa an tɛ kɛlɛ bilen ni jus in ka di e ye zam ne y'a sɔn bitigi la wuli n bɔlen bɛ kura fɛ dɛ aw ya wani mɔgɔ jus kura don ka di kojugu e bɛɛ bɛ filɛ i tɛ ɲɔ jɛlen kɛ dɛgɛ I ne daga wuli sa an tɛ kɛlɛ j'espère que i bɛna changer kɔni ayi n'i kɔni bɛ tan tɔ kɔni an bɛ bɛn o mais i ka manamana ko ninnu de sa ne tɛ don o de da fɛ ayi non ni labula ni changera n tɛ foyi kɛ bilen ne daga wuli le n tɛ foyi kɛ bilen a bɛ di jus in ka di yɛrɛ de yɔrɔ ami hali n'u min fɔ i bɛ se k'a fɔ a ɲɛna n bɛ taa dɔ wɛrɛ sɔrɔ a ka ɲi fɔlɔ a ka ɲi non funteni na nin ka fisa mɔgɔ ma yɔrɔ ne daga wuli ne daga wuli ne yɛrɛ kunkolo bɛ ka n dimi an tɛ jus min sinon ne ka min i sumalenba yɛrɛ funteni bɛ sɔrɔ funteni bɛ yen dɔn funteni ne kunkolo yɛrɛ an n'o dɔ t'i sɛmɛ dɔɔni a bɛ se ka kɛ b'a kuran tigɛra funteni don funteni bɛ na o kunkolo in bɛ ka n dimi yɛrɛ i jɔ n ka dɔ min jus in na fɔlɔ i n'a fɔ i o sumalen don k'aw san ko la est-ce que a laban ne bɛ sɔn ka k'i ta ye wa i tɛ reposer sunɔgɔ de bɛ fɛ k'an minɛ i t'a dɔn kunkolo bɛ ka n dimi i tɛ nin fɛn merci ouais ɲɔgɔn da yɛlɛ Be, barara ni. Bon. An patron ko k'a bɛna muso filanan ta la ko bɛ ɲagaminen don o ko la yen Ala ka n'o ɲɛnabɔ yɛrɛ. nka n y'a f'i ye dɛ n y'a f'i ye a mɛnna ko patron ka muso filanan n'a bɛɛ n'a bɛ taa Ne tɛ taa mɔgɔ ka filanan ko la dɛ parce que gɛrɛgɛrɛ nege tɛ ne na. Ayi. bɛɛ yɛrɛ bolo sa ko ni an taara filanan ko la k'i cɛ bɛna filanan ta a fɔ sabanan ni ɲɛ bɛ tɛmɛ muso la. donc n bɛna fila ta ɲɔgɔn fɛ ka fara i kan E tɛ ne to yen.
I filɛ nin ye mɔgɔ to jari la de Kɛ bɔnsɔn nɔ. Kɛ bɔnsɔn nɔ. Ne tɛ kuma de fɛ yan. ni mun de mankan n tɛ papier de Kɛ mankan bɔ fɛ yen. mais Mami de da. Bɔnsɔn kɔnɔ dɛ. Ni mun ye? mun kɛra n bɛ mami na Mami tɛ a bɛ t'i da mɔgɔ ka so kɔnɔ. ka taa da i ka so kɔnɔ cogo di Mami est-ce que a bɛ mami dɔn ma wa? papi N'i y'a kuma n'i y'a siɲɛ joli mami bɛ ka ne bɛlen so kɔnɔ? Kuma caman mami t'i da ne ka so kɔnɔ. papi mulobaliya kan fɔ nege foyi tɛ ne la bi Ma ne bɛ ka sɛbɛn de fɔ woyi mama. Est-ce que a bɛ mami dɔn? Ne y'a tile joli mami i bɛ taa i da ne ka so kɔnɔ ko ne mana ko k'a la ne tɛ sɔn. Como? A ɲininka a filɛ nin ye ko ne mana ko k'a la ne tɛ ka sɔn. Mami wili ba in wili A ɲininka bani. mami tɛ nin ya Ɲɛ t'a la a bɛ ka yɛrɛ kalabanci. he wili papa ni dɛmɛ sa papa I dɛmɛ mun na e yɛrɛ ɲɛ b'a la sunɔgɔ la ni sɛbɛkan dɛ. mami mun kɛra mun ye se papi ka so kɔnɔ mami i ɲɛ yɛlɛ ka kuma mun ye se papi ka so kɔnɔ papa ni nin ye tiɲɛ ye ko mami bɛ taa papi ka so kɔnɔ mami tɛ to yan ne mami mɛ min f'i ye nin ko ninnu an ka lajɛ ɲɛma jɔ ne la. mami ko don he i ɲɛ yɛlɛ ka kuma mami tɛ nin ya da ci la mami mun b'i la. mami ye mun min i kun don. papi a ye mun min ya A ma foyi min yan nɔ. Ah? E taara mun ɲini papi ka so kɔnɔ? papa jikɛ ni Jimi. papa jiro fɛn kana kɛ nin kama ye E ni jɔ ji min yan nɔ. papi Jita. ji ta ka na n'a ye A bɛ don. ni ye ji ta ka na waliden kana na san bolo da ci la mama dara surula ye papi tɛ ji ta firigo kɔnɔ ka d'a ma mami ko don To yi sa i hakili sigi. papa an ka hakili sigi cogo di n b'a dɔn min b'a la yɛrɛ fɔlɔ a Mami. Nyɛrɛ. mami A kɛra cogo di? Kana nkalon da ne na dɛ. Yama ne ma foyi d'i ma dɛ. papi ye ju san. Pa i bɛ kana lamɛn pa. mami masara mani papi mun bɛ yen mun kɛra Ne ma foyi d'a ma ne t'a dɔn n'i y'a tile joli ma n bɛ ne nɔfɛ. Bɔn da la. Ba taara di. masara mani ala n'a kira Mami. Wuli ka t'i da i ka so. Wuli. Mami. Wuli ka t'i da i ka so. Maa tɛ mami dɔn. Sira la. Mama a tɛ mami dɔn. A tɛ mami dɔn. Mami. Sira la ka ɲɛ ka t'i da i ka so. papa ni papi b'i ka kuma min fɔ ni kuma in cɛ fɛn min mami tɛ to Tiɲɛ yan don dɛ mama. Tiɲɛ don. Mami ji t'a rɔ si. Ayi, mami ye kuma min fɔ. papi i ye mun kɛ ji la ka d'a ma Ne ma foyi k'a la mama. Ne ma foyi k'a la ka d'a ma. Foyi ne ɲɛ t'a la. Ma ne ye bɔlɔkini na ma ne yɛrɛ bɔlɔkini na ne ma foyi k'a la. Ne ma ne y'a min foyi ma kɛ ne na. Non, mais mi fille. papi ye n kɛ fatɔ ye Papi est capable de tout, c'est quoi? a ye n kɛ fatɔ ye Papi est Dieu. Ne ma fɛn d'a ma dɛ. Ne ma foyi d'a ma. Ne ma fɛn d'a ma dɛ. bɔ n ka so kɔnɔ bɔ n ka so kɔnɔ n'i y'i sɔrɔ zen papi ni m'i faga i ka fɔ tu papa ni ko solution jumɛn de bɛ papi ko in na I ka den t'i bolo. kana fɔ n ka den bɛ n bolo sa Ça, c'est des familles, hein? C'est vrai, tiens, frère. Est-ce que papi, est-ce qu'il est dit? papa tɔɔrɔ bɛ n kan Ni ngali du quoi, ça dit papi.
papi o muso tɛ yen o denmisɛnnin tɛ yen o sakɔrɔ tɛ yen sisan papi ta sera a baw de ma a baw mamiya ha o ye kɔlɔsi yɛrɛ la dɛ a ma fura k'a kɔnɔ mami kɔnɔ papi laban bɛ fura kɛ e yɛrɛ kɔnɔ Asafurulayi jumɛn hayi asafurulayi de sani kuma fɔ dabila papa walayi ni min kɛ cogo do papi laban bɛ fura kɛ e yɛrɛ kɔnɔ e ka taa sa ala kama e ka taa n b'i deli ala yɛrɛ de kama e ka taa sabali yɛrɛ de taa so kɔnɔ taa e b'i yɛrɛ kɛ fɛn e da de m'a fɔ ne ɲɛna papi ye gulɔ min don min na a ye min fɛ e da de m'o fɔ ne ɲɛna papi ka mun bila kuma min fɛ e yɛrɛ da de m'o fɔ ne ɲɛna donc i kɛcogo dɔ yɛrɛ la dɛ ni papi ye fura sɔrɔ a b'a kɛ e yɛrɛ ne ko e ka sabali de ala kama den mana kɛ ko a ka ko mana wuli ka ban dɔrɔn aw yɛrɛ bolo k'a défenseli a défense tali o de bɛ kɛ sababu ye ka genre ka a lamara e yɛrɛ bolo ko e b'a défense tali mais papi t'a bolo o b'a fɔ ala ala kama sa sabali billahi papi ye fura kɛ a ye dɔrɔn k'a kɔnɔ a ye sunɔgɔ fura bɛ fɛn dɔ kɔnɔ a denni kɛcogo la ko juge ne yɛrɛ fɛnɛ t'a dɔn ale yɛrɛ fɛnɛ bɛ kɛ mun den modèle ye quoi i bɛ taa papi mɔgɔlankolon maa piripara ka taa boisson minɛ u fɛ k'o min mɔgɔ min yɛrɛ tɛ den ɲɛnama ye quoi papa e k'i dumuni dumuni sa di sa n ka couleur bɛɛ kɛ gulɔ kasa ye n kɔni ma dɔwɛrɛ dɔn don min na kɔni n'a bɛnna ni n ka jinɛjugu na don ma diɲɛ don o don ah papi ni ne an bɛ so in tila fila ye bilahi n b'o dɔn fara ka denw fara ɲɔgɔn kan ka mɔgɔw bolo papi o kuma e de taara ne ka kini ta gabugu kɔnɔ e tɛ se ka mɔgɔ fo fɔlɔ min jɔ ko mɔgɔ yɛrɛ e ka foli juru dɔ de bɛ ne la o mun dumuni tɛ bɔ mɔgɔw na o mu dumuni ye den jumɛn bɛɛ kuma dumuni kɛ a fa tɛ ne ka tile labɔ ka bila gabugu kɔnɔ san nana sɔrɔ dumuni tɛ yen nɔ mɔgɔ si tɛ yan nɔ e ni ne fila kɔ o sera ka ni jɔ k'i pɛrɛn-pɛrɛn ne mun na tan mɛ n pɛrɛn-pɛrɛn i kunna papi kuma caman nɛgɛ tɛ ne e de taara ne ka dumuni ta k'a dun bɛɛ ma taga a ta o ye dumuni ta ka dun y'a cɛ e bɛna mun de kɛ sisan ne ko papi ne ye mun kelen de k'e la diɲɛ sosigi kɔnɔ n ye mun de k'i la mami bɛ fɛ ka dɔn i ye mun ye na mami i yɛrɛ de ko man di ne ye an ka cɛ fɛn ne papi ye ko man di ne ye bilahi papi mɔgɔnifin bɛ se ko dɔ la i b'i tɔtɔ dɛ depuis ne sen donna nin du in da fɛ ne ma hɛrɛ sɔrɔ e papi bolo a t'i bolo ko siranya don ou bien fɛn wɛrɛ de don wa ou bien a bɛ kɔnɔ ko ne minɛna jɔnya juru de la ka na ne ye aw ka so kɔnɔ yan nɔ e bɛ k'i pɛrɛn-pɛrɛn ne mun e hakili la mun n bɛ n pɛrɛn-pɛrɛn i kunna papi e ko cogo di n bɛ n pɛrɛn-pɛrɛn i kunna e ko cogo di i kɛcogo dɔn dɛ e ko cogo di ka n'i tɛgɛ firifiri ne ɲɛkɔrɔ ni tulo bɛ ne la i k'i kɔlɔsi ne la i tulo bɛ ne la a tɛ n'an si k'e tɛ ne i y'a mɛn wa e bɛ k'i yɛrɛ filɛ jɔn de papi e ye mun mɔgɔ sugu ye tɛ sabali papi e fila nene papi e fila nene papi e fila nene papi e fila nene a bɛɛ tɛ papi de ya mun kɛra ne nana sisan n taara n ka dumuni lajɛ gabu kɔnɔ n b'a sɔrɔ dumuni tɛ n bɛna n b'a ɲininka n ko papi n ko dumuni e de ne ka dumuni ta k'a dun wa diɲɛ kuma tɛ kuma ye papi ma min fɔ ne ma dɔgɔyalima o a tila ka mun sɔrɔ ka fɔ ne ɲɛna tuguni ko ala yɛrɛ de ma ne da ka ne ko diya ale wallahi ma sɔrɔ ka ɲɛ i kun kan ka muru de ta dɔrɔn ka papi da dɔrɔn k'a kan tigɛ de e ya mami ne ma fɔ i ye mun tiko fati ne kɔni bɛ kuma kelen de fɔ papi ka ko a bɛ deli ka fɛn fɛn kɛ ne na à partir d'aujourd'hui ne tɛna si accepter tuguni yakili tɛ fɛn fɛn na bɔ bi ta kɔfɛ e ni ne an bɛ ɲɔgɔn na de a b'i ma togo togo mami ye den de don o bɛ ma so la sa papi ye ne tɔɔrɔ ne kun ala n'a kɛ ne ko
e bolo ki flani ma ne ma deli k'a f'i ye n'i ba don i ma foyi yala fɔ a b'i cɔngɔ de i b'a ko fin dɔ wa n'a y'i sɔrɔ sen ma i bɛ fɛn ba taara den ma i baw olu de ye kɛlɛkɛɲɔgɔn ye i bɛ sɔrɔ k'i ka wa murubaliya ni impoliya min bɛ la a b'i bolo yan. I ka dangaden jɔ ne b'a fɔ ko n k'a ɲini ne ko papi fɔ t'e ta ba i fari bilenbilennen lajɛ n yɛrɛ ɲɛ bɛ mami turu cogo la n'i ma muru baliya dabila mami la a b'i jigin faga fu ni da b'a denya in tɛ e tɛ se fosi den kelen de la han ko mami bɛ yan nɔ kala yɛrɛ de ma mami ko cɛ mami ɲininka n'a sɔrɔ e ko ka da yan kɔngɔma mami se e faso la yan koyi wa minɔgɔma se e faga so yan sababu de ye mami se e faga so yan sinɔn e faso ma fisa n'aw faso ye i yɛrɛ den dusumaw ka fasoko kuma fɔ e dusu t'an den fɛnɛ ka fɔ k'e bɛ fasoko kuma kɛlɛ kɛ fasoko kɛlɛ bɛnnen do e la bilayi mami ye mɔni de don la ne tɛ mami ye walahi ni ne de tun do bi ba ne tun bɛ muru don e kɔnɔ k'an jɔ da la i fa ni ba tun bɛ taa ne datugu ka so la e ye mun den sugu ye wa fo ka den ka dumuni o tɛ ban e ma dumuni kɛ ne ye dumuni di e ma siɲɛ joli yan bi denni ka dumuni min datugulen don n'i m'o kari kɔnɔ i tɛ lafiya e ya bilayi ala y'e ta tiɲɛ dangaden tɛmɛ ka bɔ an so kɔnɔ i ma tɛmɛ yan. Ayi papi kɛra fali e kɛlɛkɛɲɔgɔn foyi tɛ la fɛn y'i baw ne ko waati ŋa ne ma papi ko in na a kuma yɛrɛ tɛ se ka wuli bilen cɛ mana wuli ko papi muso mana wuli ko papi denmisɛn mana wuli ko papi ala ka lasigi ko ɲuman ye papi sinɔn ne yɛrɛ fa tɛ kun tɔɲɔni ninnu papi ko in na walahi ni ɲɛ tana de ye mami so in kɔnɔ yan walahi mami tɛ taa i bɛ tila ka muru baliya la k'i ɲɛsin yan mami tɛ taa mami tɛ bɔ so in kɔnɔ e kama dangaden fo ka di. aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumanni ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnamaya. Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima cɛlakaw ani ne balima musolakaw aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na awɔ 100% coton a ye boli joona ka na Bergona Business Center ka yɔrɔ la an sigilen don Bamako suguba kɔnɔ énergie kɛrɛfɛ immeuble Manusen Para an ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a ye boli joona ka na n ka nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ